jamana in sugu ko yɛrɛ gɛlɛya bɛ cogo min n'i tɛ alikaba dɔɔni k'i tɛgɛ wusu la dɔrɔn jama bɛ na le o diyagoya ye mais n b'a dɔn diɲɛ tɛ nin dɔn fɔlɔ ni diɲɛ bɔra nin kalama don o don nin bɛ dɛsɛ. muso bɛ gɛlɛya numéro baden bɛ mɔgɔ bolo mɛ o ye karamɔgɔ dɔw ka ko fɔ jɔn ka t'o lajɛ non n ka cɛ tɛ foyi o ma ɲi mɔgɔ terikɛ bɛɛ muso furu. wa a ka di jinɛw ye cogoya min na kabako don dɛ wala jama bɛ na sisan o kɔni o siga tɛ n'a yɛrɛ n'an ka min waritigiw ka sigi yan wari tɛ minnu ko olu ka da da la masha Allah. Sisi kɔni bɛ ka wuli sisan. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Karamɔgɔ salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. I bisimila. Nba. Wa fɛrɛtigi. N mɛnna k'i tɔgɔ mɛn. Ko di. Bi n ser'i fɛ yen. Tabarikala. Karamɔgɔ i den a sɛgɛnnen don. Ka sɛgɛn. Karamɔgɔ n tɛ ka lafiya an ka kare kɔnɔ tuguni. Cogo di. Ne teri bɛɛ de muso furu ko n kelen. N muso ko de bɛɛ de gɛlɛyara pewu. N y'a faamuya e nakun ye muso ko de ye. Alhamdulillah. N den. Nin kana kɛ ma baasi ye dɛ ni jinɛw bɛ kuma ne da ni da. Ni jinɛw. Ko k'i ɲininka o ko numéro joli b'e kun musomanin numéro joli b'e kun. Karamɔgɔ o tɛ fɔ ka ban. O tɛ fɔ ka ban o baden de bɛ n kun mais voilà o yɛrɛ de problème ye o baden cɛla dɛ n dɛsɛlen bɛ ka muso sɔrɔ olu bɛɛ la. Ko numéro fɛn fɛn b'i kun i k'a bɛɛ supprimer ka bɔ i kun ko si tɛ furumuso o de bɛ k'i ka muso ko gɛlɛya. N den n'i sera ka nin kɛ dɔgɔkun kelen i bɛ n wele n yɛrɛ bɛ t'i ka furusiri la. Karamɔgɔ k'o bɛɛ de bɔ. O b'a bɛɛ de bɔ. O y'a nɔgɔya. O kɔfɛ mun bɛ na o la dɔrɔn de ye furumuso ye. Awɔ saraka o ko saraka b'a la. Sisan awɔ. Ok. N'i ko i bɛ jinɛw kɔrɔbɔ dɔrɔn n den ne bɛ tunu n'a ye sisan i ni jinɛw de bɛ to yan. I y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Sisan saraka kelen de b'a la n bɛ n'o de f'i ye n'i y'a bɔ a bɔcogo la walahi i bɛ muso sɔrɔ. Te dɔ bɛ yen alikaba yɔrɔ alikaba o bɛ hakili jigin makan de la nka a te de bɛ yen n'i ɲɛ dara te in kan i garijɛgɛ bɛ foni i bɛ taa sisan i bɛ barada i m'a ye a tɛ ban ne kɛrɛfɛ yan n'i taara du kɔnɔ i bɛ barada sigi tasuma kan ka ji k'a la ka taa te sa butigi la alikaba n'i nana kana bɛɛ k'a la dɛ i bɛ kilancɛni kɛ a la i b'a min n'i ye premier min ka deuxième min ka troisième min n'a y'a sɔrɔ i numéro in bɛɛ effacé n den o ye garijɛgɛ fɔlinen de ye mun bɛ don o kɔ dɔrɔn i furumuso ye tu t'a la ta t'a la aw y'o ne f'i ye awɔ karamɔgɔ to tan awɔ karamɔgɔ to tan non karamɔgɔ to tan karamɔgɔ to tan awɔ ala ka tile amina yarabi n den ala ka se ni ɲuman ye a ɲɛnabɔlen de filɛ ye awɔ alikaba kana ɲinɛ a kɔ dɛ awɔ alhamdulillah sugu jara ka ban n m'a f'i ye nin y'a daminɛ ne de ye ko kura